Ɲɔndɛmɛ hakilina a bɛ fɔ baɲumankɛtɔn ma ko Zakat Fondation a ye wulikajɔ kɛ ka se ka maa caman kɔni ɲɛji cɛ ni ka o jigi tugu ni suma ani balo o fɛn caman dili o ma baara ɲumanya o hukumu kɔnɔna la. Donc an y'a fɔ cogo min na i y'a dɔn kuma ni kuma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan zakati ka ni distribution ninnu na a bɛ kɛ sababuya mun na n y'a dɔn a caman b'a dɔn mɔgɔw de bɛ yen nɔ alisilamɛ dɔw bɛ yen minnu bɛ Amérique minnu ye alisilamɛw ye minnu b'u ka jagaw bɔ wali minnu bɛ fɛn bɔ dɔrɔn ko ka ɲɛ an ka mɔgɔw ma u b'a lase anw ma anw b'a lase u ma. An ka barikada bɛ olu bɛɛ lajɛlen. Ntɛnɛn tɛmɛnen an sera k'a sɔrɔ k'a di mɔgɔ 500 ma. N'Ala ye nin tile 2 yira an na fo ka taa bila kalo tile 21 na an b'a essayer ka di k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin kalo in na an b'a essayer n'an sera ka mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 800 ani mɔgɔ 50 n'an sera ka olu dɛmɛ n'a ye an bɛ barika da Ala o la. Ne nisɔndiyalen don parce que ni mɔgɔ min ko a bɛ anw dɛmɛ population dɛmɛ i tɛ se k'a tigi sara. Madame Dieng Mariam Kulibali sɛgɛnbali ɲinabali ale ko ale ye fɛn fɛn sɔrɔ ale ni a ka sigida mɔgɔw ale hakili bɛ bɛɛ la ale hakili bɛ Mali population bɛɛ la yan kelen tɛ commune 5 kelen tɛ Mali région bɛɛ de don ale b'a di bɛɛ de ma donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka k'a ye baraji hali bi Ala ka sankɔrɔta d'a ma a bɛ nin baara in daminɛ tuma min na mairie mɔgɔw yɛrɛ a y'an wele a ye bɔrɔ 10 de d'a ma mais bi de la alhamdulilayi rabbil alamin an ye dɔ sɔrɔ donc ça veut dire que dugawu ni barika n'o bɛ ko min na o bɛ taa ɲɛ hali bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don fondation Zakat mɔgɔw ka baara la. Mun bɛ tali kɛ ni hakilina in na ka se ka balo kɔni ta k'a di maaw ma ni o kɛla Fondation Zakati fɛ a baara ninnu bɛɛ lajɛlen bolodala ka se ka wa dɛmɛ caman kɔni kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kɔni bɛ ni o ni a ka kan. Bɛɛ ka fɔ mun bɛ tali kɛ wa commune 5 mairie ale yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ka se ka maa caman kɔni tɔgɔ ta maa minnu ni a ka kan jɛkulu bɛ o la n'o f'o ma ko association ka taa se maa wɛrɛw ma minnu ni dɛmɛ ka kan. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen i bɛ k'a fɔ a kɛla wa fondation ale yɛrɛ ka hakilinaw nɔfɛ. Alamisadenw ni o bɛnna décembre kalo tile 14 ma san 2023 a kɛla mun bɛ tali kɛ terrain min bɛ kuma Marakana terrain la Bakɔ Jikɔrɔninkaw fɛ yen nɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛla o kɛnɛba in kan. Wa minnu kɔni ye ni tɔnɔbɔ kɛ ka dɛmɛ ninnu kɔni sɔrɔ a kɔni o hakili tola a la kosɛbɛ ka sabu kɛ ni baara mun kɔni filɛ ka kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu ma ni o mako bɛ a la ko a bɛ jigisigi ani jigitugu o kofɔ k'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ jateminɛw la maa minnu tun bɛ kɛnɛ ka kɛrɛn la Madame Aïdara Oumou Touré ni ale yɛrɛ bɛ tali kɛ commune 5 o mairie la o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ Zakat Foundation of America o ka nɔrabila mun fana tun bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ Ndiaye Mariam Kulibali la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla o ɲɛna wa a kɛla ni nisɔndiya ani wa maaw kɔni kunkolo kɔrɔ talen sabula maa caman kun bɛ yen o t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na nka olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ nin wa baɲumankɛtɔn in yɔrɔ kunnafoni la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ dɛmɛ la wa balo minnu kɔni tala ka a d'u ma a bɛ taa jɔ fɔ wa balo sigima yɔrɔ 530 la wa k'i b'a ye k'a fɔ a kun tilalen bɛ cogo min na maa kelen o maa kelen o ye mun sɔrɔ o bɛ taa jɔ malo bɔrɔ o kilo 25 sukaro o kilo 5 ani tulu o litiri 5 olu kɔni de tala ka di maa ninnu ma bonya ni karama kɔnɔna la o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ wa lajɛ in baaraw la k'i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni tun bɛ kɛnɛ kan minnu ye tɔnɔbɔ kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni tola yɛlɛmisɛn ani nisɔndiya la nka kɛrɛnkɛrɛnyala mun n'i y'a ta k'a lajɛ ka ɲɛsin gɛlɛya mun bɛ o yɛrɛ kan kɛnɛla lujuratɔw bɛɛ ye k'a fɔ olu kɔni o ni kuma ma sɔrɔ tuguni sabula a kɛla nisɔndiya ani wasa ye ka ɲɛsin nin ma i b'a ye k'a fɔ wa a kɛla kɛnɛ mun kan k'i b'a ye k'a fɔ maa kɔni bɛ yen nɔ o ye dugawu dɔ de kɔni kɛ ka ɲɛsin Fondation Zakati ma ka jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ ni dɛmɛ in na maaw bɛ jama la minnu ye tɔnɔbɔ kɛ muso min bɛ tali kɛ Asa Kanta ale yɛrɛ kuma ni bara tɛnguli a la a yɛrɛ ye kɔrɔfɔ minnu sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ foli ani walimadɔn kɔni bɛ Fondation Zakati maaw o yɔrɔ o ye dɛmɛ mun ta ɲɛ ka ɲɛsin o ye lujuratɔw olu ma
wa mun bɛ tali kɛ tugun a yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la a ko a nisɔndiyalen bɛ an bɛ don min ko bi mun bɛ tali kɛ nin dɛmɛ la ka tila ka o dɛmɛ in sɔrɔ k'a minɛ a bolo la ko a nisɔndiyala o kɔfɛ a bɛ ala deli ala ka dɛmɛ ko nin kɛ fondation maaw ye ala ka o mɛn o kɔrɔ o kɔfɛ ko ala ka si ani kɛnɛ di wa zakati maaw ma. wala diyara n y'a bonya ma a ye san bɛ dugawu kɛ ala ka gasigow foni ala ka amina kow nɔgɔya ala ka an ɲɛw mɛn da ala ka sini kɛnɛya kalifa an bɛɛ lajɛlen ma wala a diyara n ye kojugu dɛmɛ in diyara n ye kojugu wala an b'ala fo k'a waleɲuman dɔn an b'aw yɛrɛ fo an cɛ ni baraji ala ka amina kow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ni bɛɛ lajɛlen kɔfɛ mun bɛ tali kɛ minɛn ninnu dili la ni baara mun filɛ ko a bɛ kɛ ka seereya dɔ de kɔni waliya sabula dɛmɛ ka ɲɛsin adamadenya yɛrɛ ma i b'a ye k'a fɔ diɲɛ naani sigilen bɛ o kan bi mun n'i y'a ta k'a lajɛ nafa minnu fana bɛ bolo di ɲɔgɔn la n'i y'a ta k'a lajɛ wa du caman bɛ yen nɔ wa yɔrɔ caman bɛ yen nɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu la baloko ale ni wa ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na wa fondation zakati a n'a dɛmɛbaa jɛkulu o ye waliya kɔni filɛ kɛ nin ye waliya minnu n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ kuma wa nafolo ka se ka i kariya ka nafolo kɔni ta k'a di dɔw ma ka se ka o dɛmɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko dɔ yɛrɛ tɛ o fɛ bonya ani wasa ani nisɔndiya ani tandoli kɔ ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu mako b'a la. Zakat Foundation of America a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ko o kɔni i b'a ye k'a fɔ o ye wa nin baara ninnu kɛ ka wa adamadenya kɔni dɛmɛ kɛ ka yelen kɔni bange wa walila caman la. K'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ nin waati gɛlɛman in na an bɛ don min ko bi maa dɔw kɔni tun bɛ u t'a dɔn b'a kɛ cogo min na nka u nana ka na yelen kɔni da yaasa olu bɛ se k'o kun kɔrɔta cogo min na ka se ka o fana jigi sɛmɛyɔrɔ olu timɛ nin don in k'i b'a ye k'a fɔ a kɔni kɛla don ye mun tɛna bɔ maaw hakili la fondation zakati k'i b'a ye k'a fɔ ani baara minnu filɛ ni a bɛ nin baaraw kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani adamadenya yɛrɛ jɛmɛli kɔnɔ kabi waati la dɔwɛrɛ tɛ ka se ka wa dɔ fara jigitigiw kan ani ala yɛrɛ ye mun fɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛ ni dɛmɛ se b'i ye ka se ka i maaɲɔgɔn dɛmɛ cogo minnu la wa k'i b'a ye k'a fɔ nin dɛmɛ minnu fana tala ka ɲɛ di ninnu ma wa k'i b'a ye k'a fɔ a kɔni tilala wa a tilala ni tilacogo ɲuman ye wa maa minnu ye fɛn ninnu fana sɔrɔ n'o kɛla dɛmɛ ninnu ye a kɛla nisɔndiyako ye o ma wa o kɔfɛ tuguni nisɔndiya in warala kosɛbɛ sabula bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ yen waati min na o bɛɛ bɛ yɛlɛ misɛnmisɛn ani nisɔndiya ani dugawudo caman la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bɛɛ don kiramantɔya la nin kɔni nin baara in ni min bɛ ka kɛ an y'a ye a ye an nimisi wasa kosɛbɛ a y'an nimisi wasa kosɛbɛ bamananw b'a fɔ ko yeko ye fɔko ban ni fɛn caman min dalen filɛ ta alhamdulillah ko ka na nin di fantanw ma fi sabilillahi a kɔni an tɛ se k'a sara sɔrɔ an b'a fɔ a tigilamɔgɔ ye ala k'a bolo mɛn a ka baara la ala k'a bolo mɛn a ka baara la minnu fana b'a baara kɛ ala k'o bɛɛ nafa n'a barika ye ala k'o bɛɛ nafa ala ka bɛɛ don kiramantoya la kira muhamadu bonya kama sali ala muhammad. Ni baara minnu filɛ ka kɛ adamadenya okumu kɔnɔna la wa mun bɛ tali kɛ maaw la minnu bɛ yudura okumu kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen ye jigi sɛmɛyɔrɔ sɔrɔ ni baara in kɔnɔna la.